Ancle. Kadi. Nam. Ne boto mi. Ni terim sut mbora. Me. Uta ne makanga ya. Attends. E bolo ne ye furu kana yala de kama. Ne yɛrɛ tɛ se k'a faamuya e muso furulentɔ de bɛ janjan ja la diɲɛ ɲɛfɛ. Toi tu penses quoi? E bolo mun de don? Ah? Bini chérie, il faut ça. Il dusu da sa. Ne yɛrɛ nana Kadi nɔfɛ. K'a ka taa n bila n cousine fɛ, n cousine jiginna. An kun taara o den de lajɛ. Han? Ni ko ninnu tɛ dimiko ye sa, e b'a dɔn e y'anw ka chérie de ye. N'i dimina dɔrɔn an tɛ se ka an bɛ bɔ an togoya la. E kana dimi sa, bɛɛ bɛ d'amour. Y'a mɛn? Ok, problème t'a la. Nya fam. Merci chérie. Njota la yanga. Wala sona tisi ga no ngara. Nya fam. Alvin. Mina tanso. Mi deli. Nintara kana term soni toro. Ha? Iboro haliti yala ne de boro nai. Nega bébé. Mon cœur. Ok, problème t'a la ça. Ok, dawle. Nam. Chérie. E bɛna taa kelen ya? Ci bɛ n bolo. I ma ye nana bila joona walasa I kana dimi. Mɔgɔw bɛ yen n bɛ taga. Ok, problème t'a la. Bébé y'a mɛn. Ka se ni ɲuman. Awɔ, an bɛ kuma kɔfɛ. Dawuli. An teribi. K'an bɛn o la. An bɛ Passe ɲɔgɔn une belle wele. journée, ok? Chérie, kana to ka dimi sa han? Ma dɔn kɔngɔ b'i la yɔrɔ. Ouais, kɔngɔ dɔɔni bɛ na minɛ. Ne b'a dɔn ne ni dɔrɔn ne bɛ lafiya. N bɛna dumuni duman dɔ dilan san ka di ma y'a mɛn. Ok, problème t'a la. N bɛna san san. Chérie. Oui. Ça va? Ça va. Ah, oui. J'espère que tu as bien dormi. Oui. Ah, ok, Dieu merci. Et toi aussi, tu as bien dormi, n'est-ce pas? Ouais. Bon, par la grâce de Dieu, ça va. Alhamdulillah. Machallah. Chérie, là, tu dis ma bâche. Où est-ce que tu es où? Je fais que tu as comme un ami, mais tu as dormi. Ah. Ah, ok. Problème t'as là. Bâche fouette. Mais j'espère qu'il y a un gars qui nous t'a nommé. Il can en amener. Et voilà, on va aller connaître l'air du maman d'affaires. On peut mener à la sonne. Problème t'as là. Mais, chérie, tu as collé nous menacer à la zine. Ah oui, effectivement. Moi, à toi, maintenant, parce que à combien pour me faire. Donc, mal attendu de donner ni au l'union. Donc, je suis obligé Canana pour ouvrir là quoi. Tu vois. Ore tanta mais ne t'inquiète pas, ça va. Ah. Abena. Sinon on a no kanare. Ini mogo mire barage nyongo fe mo me ko were do go mine na nyongo che. Ainsi va la vie. Tu vois donc demain manga mogo ma je comprends. Ah, je comprends les choses parce que tu vois donc mogo ngaku c'est pas la peine quoi. Mais ça ira. Mais tant que on est makali ya bromisi bala. Oui, awa, aka bromisi bala. Si chama mala era di. Non, n'a fait tout comme na kana diro. OK. Abena ya mais. Na la son. OK. Ala ga dona ni. Ami. Na te ma ba shem se ka sera ni. Ouais, il se gata. Donc OK. Alula. Anga chérie. Kaja. Nam. E tatonne mun fi. Papa njuta la sa, mom tia jire tu me. Ne ko I tatonne mun fi. Ko ngana me. Alors, mun ay mena? Am tia jire tu me sira la ngam tara fostu ti bare. Heure du maribi. 17h. 17h.
e tato e daraka dɔ tigi ka di ne ma ne ye tilela dun cogo min na i b'a dɔn. Alvin, ne ka chérie, Zina tɛ yen ne yɛrɛ de nɔ ye. Mais ça c'est de la merde quoi. Chérie de la sa. E k'i bolo da i dusu kan sa, han? N bɛna layidu d'i ma. Bi ta bolo a la, a tɛ bɔ bilen. Mais bi yafa a ma y'a mɛn. I y'i bolo da i dusu kan sa. Chérie de moi, y'a mɛn. Papa, i de la yafa ma. N bɛ taa san gabuda la. N bɛ tobili kɛ ka na d'i ma. Han? C'est-à-dire n'a fɔra ne bɛ se ka une semaine de kɛ voyage la n tɛ lafiya n bɛna so n ko n bɛna n yɛrɛ lafiya n tɛ lafiya yan fɛnɛ. Ne jɔ foyi de t'a la i de la yafa ma. Taa dumuni labɛn ka na. La sa ani dimina o ma ɲi ne ma han. Bɛna dimisa wa? N bɛna gabuda la san. I teliya i ka dumuni labɛn ka na y'a mɛn. Wale di baro k'an cɛ fɛ n bɛna. Alvin, e k'i sigi sa i sigi y'a mɛn. E k'i sigi. Non. I sigi sa. Alvin, i bolo de dusu kan sa ni fɛn ninnu tɛ dimi o ye sa han. Ne b'a dɔn e sɛgɛnnen don. Han? Hali n'i ye e b'a dɔn i sɛgɛnnen don. Mais a bɛ kɛ cogo di? Han? E yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ voyage min kɛ. Han? Voyage girin n'a fɛn ninnu fari bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na. Ne yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na sisan n fari bɛɛ de donnen don ɲɔgɔn na. Han? O tuma ne terimuso tɛ e mase ya? Mais Ne terimuso tɛ to k'e mase ya? non a tɛ olu fɛn dɔn comme il faut. E nin bɛ ne faga ni dusu kasi. E ɲɔgɔn n'a cɛ sugu bɛ kɛ muso jumɛn bolo? Ko n'a nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la i b'a sen don ji kalan na k'o ko ka to k'a mase ka serviette kɛ k'a digi. Han? Mais ne ko e bɛ i n'a fɔ massage kɛ yɔrɔ dɔ wa? Parce que n bɛ ka siran ni n nana kɔrɔ tantɔ a kana na kɛ problème ye n ka avenir ma quoi. Han? Olu fɔyɔrɔ tɛ yan ye. Mais ni n bɔra kɛnɛma n b'i wele n b'o yɔrɔnin f'i ye. Han? N ko ni n bɔra kɛnɛma n b'i wele n b'o yɔrɔ f'i ɲɛna y'a mɛn o yɔrɔ ɲumanba o bɛ yen. An filɛ diɲɛ laban tile min na hali kokow bɛ k'u ma. Ni n bɔra n b'i wele n b'o yɔrɔ duman f'i ɲɛna. Ok problème t'a la n y'a mɛn. Wale. Papa dimine bɔra. A bɛ yɛlɛ yɛrɛ la n baro la. Dumuni bɔra sisan n b'a bɔ ka na n'a ye sisan. Problème t'a la o. I kana jɔrɔ o la. N ko yɔrɔ ɲumanw bɛ ne bolo y'a mɛn. Ok problème t'a la n y'a faamu. Awɔ. Mais Wallet. Ne bɛ ɲininka o. Est-ce que i tɛ sénégalaise ye? Alvin, hali ni ne ni yɛrɛ ne yɛrɛ bakun lajɛ ka ne ka ko kɛtaw lajɛ e bɛ ne kɛ jamana jumɛn muso ye? Bon ne kɔni ye ne ɲininka ne b'a fɔ k'i ye sénégalaise de ye. A ye ne to yen. Nigérienne. Ok. Éthiopienne. Mais comment ça? Hein? Où c'était? Alvin. T'es ivoirien, t'es sénégalais, t'es éthiopien, t'es malien muso yɛrɛ. I ko jumɛn? Malien muso. Wow. Wallet. Mais ne ma se ka nin faamuya. Mais ni muso bɛ sɔrɔ Mali la mun bɛ se ka cɛ bɛrɛbɛrɛ tantɔ. Alvin. Muso ni ne ye musoya don galama la. N'o tɛ an Malien musow filɛ nin n'i ko cɛ bɛrɛbɛrɛ anw bɛ. Alvin ka téléphone ka sonné a tɛ ka ta. Mais mun dun kɛra? Ne ma deli ka wele ka sonné o fila. Ayi ne tɛ se ka da o la. Ka sonné fo répondeur. A dun ma deli ka nin kɛ ne la o.
mun dun y'a sɔrɔ ni ne cɛ bɔra voyage la a ye une semaine de kɛ so kɔnɔ hali a tɛ taa bitigi la mais bi o bɔra o tɛ ka ne ka appel ta répondeur mun dun ye Alvin sɔrɔ sa ala a ma deli ka nin ko sugu ninnu kɛ ne la ala Alvin ka téléphone ta sa musow ko k'an tɛ gɛrɛ musokɔrɔbaw la ka conseil ɲini o de ye ko in problème ye. Effectivement, i ka nin kuma ye i ma nkalon tigɛ vraiment parce que e bɛ ka e yɛrɛ ye massage mun kɛ ne la sisan je te dis ma deli ka bɛn ni muso ye muso mun delila ka nin kɛ na quoi tellement que je suis soulagé je me sens tellement à l'aise maintenant. O mɛ bɛ ka ɲinɛ ne terimuso quoi. Wallet s'il te plaît n bɛna f'i ye ni ne ni i fila bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bi bɔra la kana na i terimuso ka kuma fɔ yan ok j'espère qu'on est d'accord. Problème t'a la. Voilà. N'o dama don kana jigin da mais. Voilà. Ok bon. Je pense que est-ce qu'elle est tard? Déjà? Ok. Elle sera dorée. Il est presque 17h maintenant. Donc amage dunduman do la wote. Problème t'a la. Donc bon quand même. Ok. Quand même chez. Oui, Karim. Oui, monsieur Djabi. Ça va? Ça va. On va chigonter. Alhamdulillah. Era clé fleur. Era fumé do. Voilà. On va chigonter. Amala tom. OK. Et il va do ne kan ata signature do la. Nganga vaje. O gum konnana. Nga vaje tan konnana. Ibi jija. Ka barakɛlaw ka sara garanti ni kalo sara kana na fɔ k'i bɛ ne makɔnɔ i bɛ bɛɛ ka wari d'a ma est-ce que i y'a faamu? I y'a faamu. Voilà a bɛ se ka kɛ mɛ bon a bɛ se ka kɛ fana tɛ mɛ baarakɛɲɔgɔnya ko man nɔgɔ ni kalo sara dɔrɔn mɔgɔw ka wari d'u ma en tout cas bɛɛ mago b'i ka wari la. O tiɲɛ. D'accord. Monsieur Djabi i ka nin ko nin yɛrɛ de kama mɔgɔw b'an ka entreprise bonya sabula entreprise caman bɛ yen baarakɛlaw ka juru b'u la nka an ta la depuis le 5 u bɛɛ b'u ka sara sɔrɔ. Avant tile. Va dumuni sigira. D'accord. Ne cɛ somɔgɔw di. Ah madame. Ko ni basi t'i la. Basi fosi tɛ yen. Ça va quand même. Ça va. Ah là c'est bien. E ni fama. Ah kɛra fama ye. Kura ma mɛn ale ma kɔnɔ. Ayi hali n'a sɔrɔ an mɛnna k'i ma kɔnɔ a bɛ ma kunnani kun bɔ sabula i ka guwa ka di cogo min na. Bɛ taa boisson ta ka na. D'accord. Ah monsieur Djabi. Tuma dɔ la ne yɛrɛ dabali bɛ ban e la. Cogo di tan? I bɛ action dɔw kɛ. Ah madame. D'accord. Merci. Bɛ ji ta ka na. Ok. I ye danaya mun ta k'a da ne kan i bɛ ka danaya mun bɛɛ ta k'a da ne kan ni dabali de bɛ ka ban i la. Ah d'accord. A ye dumuni kɛ n bɛ na. Ok. Merci beaucoup. Sabula i frères bɛ yen nɔ i balima teriw fana bɛ yen nɔ mais i ye ne de ta k'an don i sogo n'i golo cɛ k'i ka danaya bɛɛ ta k'a da n kan hali i ka signature ne b'i ka signature bɛɛ dɔn banque la i ka retraite ne de bɛ taa bɛɛ kɛ k'i jigi kɛ ne ye 100% a bɛ n'a fɔ k'i ni kalifa ne na k'a fɔ ko nin danaya mɔgɔ bɛ yen bi bi in na ne yɛrɛ kun ma da la o de bɛ ne dabali ban i la ni entreprise ba in e kɛlen don ka responsabilité bɛɛ di ne ma ne de bɛ baarakɛlaw sara i ka so bɛ n ka bila la n bɛ na cogo min ka di n ye n bɛ taa cogo min ka di n ye vraiment monsieur Djabi n dabali banna wa i sara tɛ n bolo quoi. Karim na o ka nin kɔnɔ gan i b'a dɔn mɔgɔninfin ye yɛrɛ de depuis denmisɛnninya la e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan jogo foyi tɛ e la ne tɛ mun dɔn bon en tout cas i bɛ sɔn mun ma e tɛ sɔn mun ma ne b'a bɛɛ dɔn danaya tɛna siɲɛ fila ni dara bunahadamaden la
am domine ko bi ebne balima jorola wa ene tere sebe bade am domine ko bi dana ma fotene bulu kateme ikam kadai ka klele yakam mo te se kadam mo la timbuy ibi ke wala do de ke o bato mo be dayla wa e yo prevu chama ni giranela anga domine ke la ibi ga ni munu kele ala ga na bongono de foi ça ne mo wanya na bi nyayira de ça d'accord Karim, c'est Djali. Il fera. Alhamdulillah, c'est du bon. D'accord. Wallahi. On a ta salon, il va se guider encore. Même coup, il va t'emmener à l'aéroport là. Pour l'info, là. Pour l'info, là. Karim, ça va? Eh, anga madame. Quand on a tout à faire, madame Moussa. Et moi, j'ai rien dit, va faire ma madame moi. Ah non, je tout là. Ça va quand même? Ça va. Ah d'accord. Karim, moi, j'ai dit, mais ça n'est mieux que moi, tu le dis. Comment dire? Est-ce que tu as fait une année ou quoi? Tu as formulé. Eh, regarde, les deux pas fitini, ils ne veulent pas faire. Oh, et puis, il dit quoi, c'est là que ça? Eh, Fifi. La situation est terrible. Et tu es né blâmé, confort bella. Ne ka bara soro nye to kanye. Na sara soro kalola, c'est grâce à ton mari. Est-ce que la femme n'a fore ko ki ebna nimne sanga pasu ma saiti sabali. Ne je eblo bella o te ka fugari ay goy. Ikira ka balagala de. Sino ete fugari goy. Ani to ko. On kon bolo ko ni tanga nyina passe ko quoi. Là maintenant il muso furule ne, OK? Karim ne te siga nyino ko de. E nya de pan fitina ay kuma gam fo nyogon yin. Ay le dum tan nyogon we ina no quoi. Ha? Ni ala ga keke ko e furula chebere ma. E fe ne ga mutatu ni. O tina siga en niga ko sa o Karim o te siga ke. Ajate mne ban, sawala ajate mne. Eh Karim. Eh, chef, patron. Karim. Ah, Djali. Ne kila là. Ah, d'accord, d'accord. Fifi. Ah. Ne bina taka. Elle sera. Eh papa, on ne t'a ne kelen to yano. Eh ala ba kalama. Dim sante so ne yano. Balagala fushiti yano. Fone kele. Ni mogo ya do sani ka do mogo ya do sa ko ne chetra voyage la. U be se ka do so ko ko do ga so ko. Ne du mestira ne kele mi ane be sira ne kana ta ne kelen to yano. Fifi. Kana to on kuma na su fo sa. E kon ba do ne tia. Ne fare fangele bia. Ne daga wuli bia. E baro ne tikeno kene ga na le bi. C'est bon. Et Karim. Ah, monsieur Djali. Nya fi to komna. Atinye fo ne ga ta ne signature nunke. Ne ntakara. Ya kilito anga madam na. Fifi. Kana joro. Ne ntakala. Wula mbachi abina fendo dima. Oro kon tiga bache. O tiga bache fo. D'accord. Ah ouais. Karim. Am se gata. OK, mais ça. Katanga se no ba. OK. Karim kana ni na mi téléphone. D'accord. Bache tala. Amna tele. Kambe. Se ka kɛ o Alvin tɛ se ka ban ne ka appel ta ten tɔ ayi Alvin e tun taara min